Au bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin. Jɛkulu min ka baara ɲɛsinen don malidenw seginɲɔgɔnmali ma Commission Vérité Justice et Réconciliation u ka lajɛrɛ kɛra tɛnɛndon u ti kalo tile 15. Association Soleil Étoile des Jeunes ka bɔ Kalabankoro olu ye baara dɔ nun don sibiri tɛmɛnen min bɛna kɛ sababu ɲuman ye jeune 200 ma olu ka se k'u ka dɔnniw kankurunya subahana basi labaara cogo ɲɛdɔn kan. Ni y'an don k'an ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni minnu bɛna walawalali caman k'a ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Jɛkulu min ka baara ɲɛsinen don malidenw seginɲɔgɔnmali ma Commission Vérité Justice et Réconciliation olu ka lajɛrɛ kɛra ntɛnɛndon u ti kalo tile 15 lajɛrɛ in senfɛ u ye jateminɛ kɛ baarakɛminɛn 5 de kan u bɛna lajɛ ka minnu bila sen kan walasa u ka baaraw a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya minnu na. Musa Fɔnba bɛ walawalali caman k'an ye ko kunga an ka sɔrɔlenw lajɛ. San 2012 jamana kɔrɔyanba basigi tiɲɛna o kɛra sababu ye ka maa caman dɔɲɔ n'a ma ɲa k'a fɔ bibi in na wulikajɔw de bɛ sen na min bɛ se ka to Mali yɛrɛ bɛ se ka basigi ani kolosuma sɔrɔ. Jɛkulu dɔ sigira sen kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min ka baara ɲɛsinnen don tiɲɛfɔɲɔgɔn ye ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki ni ka malidenw segin ɲɔgɔn ma u k'a ma ko Commission Vérité Justice et Réconciliation. Ntɛnɛndon uti kalo tile 15 olu ka lajɛ n'u donna ni u k'a ma ko Assemblée plénière. Lajɛ in senfɛ commission kɔnɔmaw u bɛna lajɛ ni ka hakili jagabɔw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛminɛn 5 bɛ yen u kan ka baara kɛ ni minnu ye ka lajɛ k'olu fɛnɛ don bala. O baarakɛminɛn 5 ninnu baaraw yɛrɛ n'u tɛ se ka don fiyewu Commission Vérité Justice et Réconciliation ka se k'a ka baara kɛ ka wasa ni o baarakɛminɛn 5 tɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɔrɔ min bɛ yen ni da bɛna se o ma ka sinsin kɛ o ka tile 5 in kɔnɔ Commission Vérité Justice et Réconciliation kɔnɔmaw fɛ o ye jɛkulu mankan min bɛ jɛkuluba yɛrɛ kɔnɔ ni u k'a ma ko sous commission de recherche de la vérité. O jɛkulu mankan ka baara ɲɛsinnen don tiɲɛ yɛrɛ de ɲinini ma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Baarakɛminɛn 5 minnu bilamɛ Commission Vérité Justice et Réconciliation ka bolo kan tile 5 in kɔnɔ jateminɛw bɛna kɛ a ka a kɔnɔmaw fɛ. Wa maa minnu fɛnɛ ye jɛkulu kɔnɔmaw ye baaraw minnu bilamɛ ka Commission Vérité Justice et Réconciliation kɔnɔ u na ladɔnniya olu baaraw la. Commission ma ɲɛma ka fɔ la u bɛ se k'a fɔ ko nin ye u ka baara ɲɛbila labanw de ye yanni u ka taa kɛnɛ kan marabolow kɔnɔ ka taa kumaɲɔgɔnyaw don u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la walasa maa minnu dɔɲɔna k'a daminɛ san 2012 ka na se sisan ma olu bɛ se ka sidɔn. Baarakɛminɛn 5 ninnu ni o ye manuels ye olu de filɛ. Manuel fɔlɔ ni o ye baarakɛminɛn fɔlɔ ye o ye maa minnu dɔɲɔna ni u dalakaw kan ka lamɛn u bɛ lamɛn cogo jumɛn na kɛnɛ kan ani sutura la o walawalalen don baarakɛminɛn kɔnɔ. Baarakɛminɛn 2 o ɲɛsinnen don maa minnu ye seerew ye ni olu b'a fɛ ka seereya di Commission Vérité Justice et Réconciliation jɛkulu kɔnɔmaw ma maa dɔ kana na sera o seereyaw dili ɲɛ ka taa kojugu ta ka a tigilamaw sɛgɛrɛ o seere ninnu bɛ se ka lakana cogo minnu na o ye baarakɛminɛn 2 ye ni o ye manuel ye. Baarakɛminɛn 3 o ɲɛsinnen don an balakaw ma minnu dɔɲɔna san 2012 ni bin kɛra u kan. Baarakɛminɛn 4 o ɲɛsinnen don denmisɛnninw olu ka lahalaw ma denmisɛnnin minnu bɛnɛ tɔɲɔna san 2012 Mali mankan daminɛ sa. Baarakɛminɛn 5 kunnafoniw minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan olu kan ka bila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na k'u lakana walasa ni mago jɔr'u la kuma o kuma taa ka kɛ u sɔrɔ u bila yɔrɔ la ka sɔrɔ u ma tunu u k'a ma ko archivage des données au manuel. Commission ma ɲɛma y'a yira k'a fɔ se bɛna kɛ jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko in bɛ minnu kun kan maa tɔɲɔnenw jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la ka se ka kunnafoni ɲini ka bɔ u yɔrɔ min bɛ se ka to degun min ye u sɔrɔ u tɔɲɔni min kɛra o tiɲɛw bɛ se ka dɔn walasa jotigi bɛ se ka jo ka jalakitigi jalaki ka malidenw segin ɲɔgɔn ma. Tile 5 in fɛnɛ kɔnɔ kumaɲɔgɔnyaw senfɛ commission kɔnɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ tɔgɔw bɛ ta cogo minnu na ka fara ɲɔgɔn kan maa tɔɲɔnenw dɔgɔ u bɛ lamɛn cogo min na maa tɔɲɔnenw lamɛnnen kɔfɛ u ka dalakaw bɛɛ lajɛlen talen u kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo minnu na k'u bila ka taa u bila yɔrɔ laban la ni u k'a ma ko modalité de transmission des dossiers. Kumaɲɔgɔnyaw bɛna kɛ o fɛnɛ ka commission maw fɛ. Commission ma ɲɛma y'a yira k'a fɔ Mali marabolow kɔnɔ u ka lasigidenw bɛ minnu ta kɛ maaw bisimilali ye maa minnu degunna maa minnu dɔɲɔna
k'u ka dalakanw da minnu da kan ka ta kɛnɛkan jaraki la ani minnu da kan ka ta gundo la o bɛɛ lajɛlen na kɛ a kɛcogo la u ka lasigidenw fɛ ni ka sɔrɔ k'a layɛlɛ ka se olu mɔ ɲɛmayaso yɛrɛ kɔnɔ o kumana olu ka baara ma na ban a la olu fɛnɛ n'a bila ka taa yɔrɔ la a kan ka taa yɔrɔ min ko in bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn min ye o ye jamana a mago jɔn bɛ basigi ani kolosuma na nka basigi ani kolosuma fɛnɛ tɛ se ka sabati jamana kɔnɔ abada fo k'a sɔrɔla maa min dɔɲɔna a ka hakɛ darakira a la a ka hakɛw ka segi a mɔ n'o kɛra sigi bɛ se ka ja ni ka jamanadenw kɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ. Association Jeune Soleil Étoile ka bɔ Kalabankɔrɔ olu ye baara bolodalen dɔ nun don sibiridon Kalabankɔrɔ ekɔlisoba kɔnɔ min bɛna kɛ sababu ɲuman ye jeune 200 ma olu ka se k'u ka dɔnniw kankuriya subahana bansi labara cogo yɛrɛ kunkan an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifula Jabani so tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Karim Samaki u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan o de filɛ nin. Denmisɛnnin jɛkulutɔ min sigilen bɛ Kalabankɔrɔ kulobilenninkaw fɛ yen n'an b'u wele ko IPNTC a ɲɛmayaso ye a kanu ka tile 45 kalan k'o ta ko ɲɛsin u ka sigida denmisɛnninw ma diplôme bɛ minnu bolo ani minnu m'a sɔrɔ yaasa u bɛɛ lajɛlen ka dɔnni bɛ se ka kawariya ka ɲɛsin subahana mansi ma ni an b'a wele ko informatique. Formation in ye baara dɔ ye min a bɛ san 6 bɔ bi anw bɛ baara k'a domaine na. Donc association NTC ye laɲini minnu kɛ ni denmisɛnninw wulila k'a fɔ ko u b'a fɛ ka informatique k'a dɔn donc anw fɛnɛ ka devoir ye jumɛn ye ka se ka ninnu dɛmɛ kɛ ninnu ka fanfɛ. O cadre kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kalo 1 ani tile 15 kalan a bɛ denmisɛnnin n'a ka maa 200 bɔɲɔgɔnko a b'o olu kofɔ cɛ b'o la ani muso b'o la denmisɛn fara maabakɔrɔ kan yaasa min b'a to diɲɛ laban subahana mansin a kana kɛ maasi ma kunpan na. Kirina min mɛnɛ la nin ye ko ɲɛnama de ye surtout an ka jamana in yɛrɛ bɛ taabolo min kan sisan vraiment nin formation in kan ka diya denmansa bɛɛ ye anw minnu yɛrɛ bɛ yan jamana tɔgɔ la n'o ye Kalabankɔrɔ arrondissement tɔgɔ ye vraiment diyara anw ye a bonyara an ma anw de kun kan ka nin kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ initiative sɔrɔ ka ekɔli dɛmɛ tan vraiment a diyara anw ye bi a diyara anw ye sini mɔgɔ minnu ye nin ŋaniya ɲuman in ta k'u fo ba ɲumankɛ fɛn fɛn tɔgɔ fɔra yan AIP ni BME ni jeunesse mɔgɔ minnu y'a kɛ dans le cadre du développement local ba ɲumankɛ fɛn fɛn tɔgɔ fɔra bi kɛnɛ in kan bi a diyara anw ye a bonyara anw ma vraiment jamana tɔgɔ la anw b'u fo k'u waleɲuman dɔn wa anw seko ye fɛn fɛn ka ko jukɔrɔma tintin inchallah an tɛna dɛsɛ o la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni a ɲɛmaayaso maaw u ka fɔ la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to Kalabankɔrɔ kulubilenni a cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ yaasa u bɛɛ lajɛlen ka ladɔnniya subahana mansin kan min bɛna kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka diɲɛnatigɛ taaboloko ɲuman kan. Sananga nga bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye. Nigeria jamana kɔnɔ Boko Haram bamaji jɛkulu dimanche don uti kalo tile 14 kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni o ye internet ye u ye ja dɔ bila ja min ye musomanin minɛnenw ja ye minnu minɛna Chibok lɔgɔlidenw n'a maa bɛ t'i jɔ maa 276 ɲɔgɔn na ja minnu yirala u sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolaka min bɛ wele ko Aisha Yesufu ni ale ye npogotigininw ka lapasa jɛkulu dɔ babu sendigi ye ale y'a yira k'a fɔ musomanin ninnu zomɔw kɛlen kɔfɛ ni ka ja in kɔni lajɛ u caman sera k'u denw dɔn ja in kɔnɔ Boko Haram maa kelen n'a mi jɔ min bɛ ka kuma Hausa la o ye Nigeria ka dɔ ye surasi fini bɛɛ la marifa fɛnɛ bɛ a tɛgɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ musomanin 276 minnu minɛna Chibok lycée la san 2014 avril kalo la ni o bɛ olu ka bolo kan ko 40 ɲɔgɔnna bɛ u la minnu furula ka ba u fɛ ko nka ko Nigeria surasilakaw fɛnɛ ye Sambisa kungobolo susuli min kɛ sani dugu cɛ k'o kɛra sababu ye ka npogotigini dɔw kɛ maa lojuratɔw ye dɔw yɛrɛw fara o susuli fɛnɛ senfɛ maa hakɛ min kɔni fara min kɛra lojuratɔ ye a da ma se o ma a kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛ Abubakar Shekau de kɔ Boko Haram ɲɛma min ni kɔsada in na a kun kan kuma cayalen don ni dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Boko Haram ɲɛma tɛ bilen a ka dantigɛli kɔnɔ a y'a yira fana Nigeria ma ɲɛmaw la Boko Haram maa minnu minɛnen don Nigeria kɛlɛcɛw fɛ Boko Haram kɛlɛ kadara kɔnɔ Lagos kaso la ani Abuja kaso la fo ka taa se Maiduguri ma ko k'a lajɛ k'u bɛɛ lajɛlen bila k'o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye Boko Haram bolo a ka musomanin minɛnen tɔw bila ko
Kongo Kinshasa koroyanfa fɛ dugu min wele ko Beni ni sanga ni waati ni u bɛ ka tiɲɛ ye dɔwɛrɛ kɛra kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sibiri ka dugu jɛ dimanche la maa 42 ni kɛnɛ karabara suko ni dugu jɛ cɛ. O de kosɔn Kongo jamana ɲɛmaayaso ye tile sabata k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maa 40 ma ni u ko ma ko deuil national min bɛ daminɛ ntɛnɛndon uti kalo tile 15. Lieutenant Maka Azukeya ni ale ye Kongo Kinshasa kɛlɛbolo babusentigi ye ale ye dantigɛliw kɛ a ko kunkan k'a to Goma ni o ye Nord Kivu yɛrɛ kɔrɔyanfa bɛ marabolo yɛrɛ duguba ye a ko cɛni yɛrɛ bɛ se ka bila maa minnu nɔ na o ye mamurutilejɛkulu ye min bɛ wele ko ADF Force Démocratique Alliée k'olu de nɔ bɛ sɔn ka kɛ Uganda jamanadenw do mamurutilejɛkulu do minnu ni Yoweri Museveni ka fanga ma se ka ɲɔgɔn ganfɔ o kɛra sababu ye u ka Uganda jamana bila ni kana bisimila minɛ Kongo Kinshasa kungo bolo kɔnɔ wa kabini san 1995 u dagan bɛ ye kunnafoniw ye a yira k'a fɔ Force Démocratique Alliée ADF Uganda mamurutilejɛkulu in a ma fanba k'o ye silamɛw de wa min yɛrɛ kɛra ko kura ye kɔrɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila bɔlen kɔfɛ mara in yɛrɛ kɔnɔ a ma tɛmɛ tile 3 kan u ye nin ɲɔgɔnna ni tiɲɛ wɛrɛ kɛ fana o de kosɔn u nisɔngoyalen ye nisɔngoya taama sigi senga Beni yɛrɛ dugu kɔnɔ min sen bɛ u bɛ ka jamana ɲɛma Joseph Kabila n'a ka fanga mafiɲɛya u ye u dɔ la kelen suta ni k'o da u kun ka nisɔngoya taama in sigi senga dimanche do uti kalo tile 14 Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaayaso ka babusentigi Lambert Mende ale y'a yira k'a fɔ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ olu fura dama u bɛ ka diɲɛma wele ko kana fara u ka ko barisabu ka da ka ko manga dɔ n'u bɛ ka biga poyi Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ min ye bamanjiya wale ko nka ko diɲɛ selekɛnɛ ni bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i da k'i bombo ye o ko la Kongo Kinshasa kelen de kɛmɛ k'i jɔ ni a kɛlɛ kɛli ye ko kumana ko a bɛ a ɲini diɲɛ selekɛnɛ ni seleke jamanaw fɛ u kana fara u ka walasa u ka se ka ADF jɛkulu ye min ni Uganda jamana mamurutilejɛkulu do ni u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni bamanjiya kɛlɛ yɛrɛ kɛcogo ye kɔn bɛ se ka kɛ u ma k'u ka ko dansara la joona yanni a ka taa ka bɛɛ lajɛlen bolo da diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko MONUSCO ntɛnɛndon uti kalo tile 15 o kan ka se Beninkaw fɛ ni ka taa dɛmɛ don ka ɲɛsin Kongo Kinshasa a kɛlɛcɛw ma walasa ADF kɛlɛ bɛ se ka ja u la. Zambi jamana kɔnɔ kalata min ko bɛ senna jaabi kunbɔlaw bira ka tɔni dɔni nka Edgar Lungu jamana ɲɛma min kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ kunnafoniw bɛ ka jira k'a fɔ ale bɛ sɔn ka ye ɲɛkun na nka fanga sinamatɔ ɲɛma min ni o n'a kɛ kun bɛ k'i kɔ da ɲɔgɔn na ni o ye Akande Ishilema ye o y'a jira k'a fɔ ale tɛ se ka da o kuma la ko bari ko namara bɛ sɔn ka kɛ fanga ɲinijakulu UPND ni o ye fanga sinamatɔ ɲɛma ka fanga ɲinijakulu ye olu yɛrɛ kun ye u ka jate kunfɔlɔw fara ɲɔgɔn kan ka ba min sɛbɛ u kun y'a jira k'a fɔ u ka maa Akande Ishilema kun bɛ ɲɛkun na wa jaabi dɔw fɛnɛ sɔrɔla karata labɛnni jɛkulu fɛ min fɛnɛ kɛ kun bɛ k'a jira jaabi kunfɔlɔw la k'a fɔ a bɛɛ ɲɛkun na o cogo kelen fɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna weetekɛyɔrɔ 156 minnu bɛ yen ko 8 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen ko a kun bɛ ɲɛkun na o yɔrɔw la nka karata labɛnni jɛkulu labanna ka sin ka jaabiw bɔli jɔte jumado ni ka dalilu dɔ fɔ maaw ye dalilu min kɔnɔ n'a kɛ mɛ ka jira k'a fɔ kalataba cayara nin sen u sigikun tɛ ni min ye ko o de yera maaw la ka kalata ko kuma na k'a ka kan u ka ko in lajɛ hali bi ji ɲɛmajɔlen na kalata labɛnni jɛkulu commission électorale ka jaabiw minnu nana bi ka bɔ o sina ka Edgar Lungu jamana ɲɛmakɔrɔ ka sin ka jira ten k'a fɔ Zambi ka den maa 20 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen minnu kɛ mɛ ka danaya da ale de kan kalata yɔrɔ 29 na o kɛra sababu ye ka fanga sinamatɔ ɲɛma Akande Ishilema n'a kanubaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Zambi kalata cɛbaw ye u sinsin fɛn minnu kan u ka campagne kɔnɔ o ye sɔrɔsira yiriwali ko ye baarandanya min sɛbɛkɔrɔ kaburuyalen don Zambi jamana kɔnɔ dugujukɔrɔ nafasɔrɔsiraw minnu ni olu datugulen don bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dɛɲɛbɔ yɔrɔw ani sanga ni waati kuran bi tigɛ fo ka taa se da dumuni yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛli ma ninnu de kɛra kanw ye minnu ni o fɔra cɛbaw fɛ jango danaya bɛ se ka da u ka jamanaden fanba fɛ ni u kɛra jamana ɲɛma ye u ka se k'o waleyaw ta ka bɔ Zambi jamana kan fanga sinamatɔ ɲɛma Akande Ishilema ale ye jalaki ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma Edgar Lungu ma k'a fɔ n'i y'a ye jamana siginbaa sen sabara kɔnɔ k'a ka mara de nɔ don
nga Edgar Lungu ya jara k'a fɔ o kɔni ye bagamɔ ye barisabu ka d'a kan olu bilama kɛmɛ ka kuma ɲɔgɔnya don ni diɲɛselekina ni warisoba Fonds monétaire international FMI ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka olu kɔkɔrɔma don ni nafolomugu ye barisabu ka d'a kan gwɛlɛya min bɛ Zambi kun ka bi ko diɲɛselekina ni bina k'u ka gwɛlɛya min bɛ yen ko o de kɔlɔlɔ yɛlɛlen don Zambi jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw olu sɔngɔ bilen don diɲɛselekina ni sugubaw la a b'o cogo kelen fɛnɛ na taji fɛnɛ sɔngɔ bilen don ko kumana ko gwɛlɛya in yɛrɛ ye diɲɛselekina ni ka gwɛlɛya de ye ko ma man ka fɔ k'i bi maa jala k'i n'o o ye k'a fɔ i ka mara kɛcogo juguya de kɛra sababu ye k'o se jamana mɔ. Madagascar jamana kɔnɔ gendarmerie ani maire tɛmɛnen kɔfɛ bolongwɛninde ɲɛsin bɛ kalanko binaku de mɔ bi k'a fɔ yuruguyurugu fɛnɛ ɲɔɲanen do ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Transparency International o ye jɛkulu ye min ka baara ɲɛsinnen do sɛgɛsɛgɛliw mɔ min bɛ se ka to dɔ bɛ se ka bɔ yuruguyurugu fanga na diɲɛ kɔnɔ o ka jaabi laban min bɔra k'o bi o y'a yira k'a fɔ Madagascar jamana a bilama jamana minnu bɛ yen nɔ ni yuruguyurugu ɲɔɲɛ bɛ yen ko a bɛ o jɔyɔrɔ 123 n'a 168 na kalanko binaku Madagascar jamana kɔnɔ yuruguyurugu a bɛ kɛ cogo minnu na olu de filɛ nafolo min bɛ bɔ jamana wagande kɔnɔ ka bila kalansow ka bolo kan o bɛ yuruguyurugu lɔgɔli karamɔgɔ jolen minnu kan ka taa k'u bila lɔgɔlisow kɔnɔ olu fɛnɛ tatɔ yuruguyurugu bɛ kɛ o la cakɛda ɲɛma minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmayaso bɛ wari ta jamana wagande kɔnɔ k'o bila o cakɛda ɲɛmaw ka bolo kan u ka se ka lɔgɔliso jɔ jamana ye o fɛnɛ bɛ yuruguyurugu lɔgɔlidenw ka ɲɔgɔn da ni o ye examenw ye ni olu fɛnɛ kuma sera o fɛnɛ ye sɛbɛkɔrɔ yuruguyurugu ye o de kosɔn minisiriso min ɲɛsin bɛ kalanko ma Madagascar jamana kɔnɔ ale kɔlen kɔfɛ ni ka rapport in kɔnɔ kuma kala a y'a jira k'a fɔ don nataw la a b'a fɛ ni ka yɛlɛma dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalanko yɛrɛ nasira ka lɔgɔlidenw k'a lajɛ ka kalansen dɔ jɔ u ye yuruguyurugu kɛlɛli kunka o bɛ kɛ walanda kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bi o kalan bebe na diɲɛseleke naani kɔnɔ jamana minnu bɛ yen ni olu dɔ mɛn ni yuruguyurugu yɛrɛ fanga bonya ye jamana 168 na Madagascar jamana ale bɛ jɔyɔrɔ 123 de la. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ sini ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ.